الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنيار كم جودي سوا جمسي ikakene torotila tarase bakari ko amaso kuma la ko bamano ko ciemu mina ni cielo pima ko ale maso ko la edu harina jume namburanta ni ambi jabi namburanta ni ba jodi ni boranta ni de jabi de mo ko lo ma lo ba fega e ka jabi doge ay oh netna kuma o kan netna kuma o kan ay muna ebisra muna ebisra ay bon ebisra ga do mo ko gajila ñaare hakli maw ko yoro sabab be ko ni tara yo yoro sabala ko ni ma waju iti waju tuguni ko ni ma yelama iti yelama tuguni ko ni mo ni tara yo yoro sabala fana ko bi ñefam ko yoro folo ko docteur so ko ni tara docteur so la ni bana ba teddugulen danne kulel la o setu bulu ko bi mirike jakene a ñogon ta bode oui et do lu ga milliard de dollars bi ni sebu wari fali kenala matsekake ko flana ko ni tara kasola ka so ma u be tu yerma u korselondo u tseka takasi ko be bi chominna ko ba je jay bi ja yoro ko soro atinde soro de voilà c'est vrai fenti bulu mais bi yere yi yoro mi jaybi tay fem ka di buke mais ni ga milliard ni fe be kasula yoro kuru ni ndoxono aw mandi tira bulu mani de o mandi asabana ko ni tara kabrula ko ni to tigi wori tigi aw ni ko ba ni chefaru dale bo buka ba fu la hawla wa ya diete foye la gente foye ko ni ko ta ay exemple bade no gente foye anga sabal droit la bana ko bo ni tan ni yoro sabala ko ni mo wajuti tuguni o chen amuna docteur Sola do ku be sebouye fembe bouye nou be temes sira ou be tigay des trucs comme ça mais to lu dalé la docteur Sola mo de be dumundo da mais semi mbouye nou be se aussi wa fale kenala wa sa obse kana kenala sro to mina ato flaga bongono kaso fene abe akili isi bebiye mo bi bonya ni fumana bebi dade mais be ta bla kaso kono ko nani ni nyokonje c'est la fo yire mais ta soro gribude do be kena ma yoro mi ajabi tay dumuni mi ajabu apto fini ko du mais et au CTE Ima kaburu do fene ya we labai wa dani mo wala itse tenga segium ko mbala donc anga sawlani patewa anga mira anga sabali abana anga muni patewa bismillah am do ñu mena die ala musa kala le joli maskalu le bisaba ni kele samba fla le nyum wan fla donc maskalu le ambo sudo bi ni ya te sudo de kalu be sa abisa na sudo la sa ramba sudo ay joli kalu de sudo ne kalu de sudo abisa dro d'accord voilà ava fota le be sa dro abisa dro tubarka gafu be ya amba damani le sorote fasere ka fasiriya ale ko di esor kumane be feminga odi ku anga findigila kaw u koni be ka minaw koni yusoro wasa bambanci wale ke ba koni damsega kari ula choko mina yira ka fo wari helicopter do soro ngata si bul mafen do fen la niara dar kon be ula wasa ka sega bambanci wale koni ka u daga yoro koni do ale ka sega dankar ke ula choko mina ali bi yani esor be to no kon fe amta nyuro kaw ulu fe no ira ka fo jamana nyamako ale ko nga operation be na be fuma ko operation jigisi olu baraw ko ni be sena wasa ka sega de me ko ntaga la si ayoro ko fo le ko ni dugu de olu ma balo ko ta fa fela ula ali bi yani esor be to no kon fe ira ka fo bamako ko ni sugu kondana metalike na kon fene kono feun ni obe talike tomati jaba fogata se povoni foma ko ulu ko ni chamambe sugu kono ko a chamambe sugu kono ko kera sababu ni ka doko ni bo asongo ula esor aleka la selidu na esor bla ka dabri l'indépendant ngo segare ale ko di indépendant ale kuma le me femin ka o de ye ko sumailu bube maiga aleka fatuli ko ni
min tali kɛ magistrat kɔni y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sheikh Mohamed Sherif kɔni ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko a ka fatuli kɔni ko a labɛnnen kɔni kun don. Indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sumeli Buboyi Mayiga ale ka fatuli hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ ko kunnafoni dɔw kɔni carila a ka kɛnɛyako ta fanfɛla la san'a ka fatu o hukumu kɔnɔna na a ka somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna plainte kɔni don Amara Bacili ale kɔni kama ni ale yɛrɛ activiste ye. Indépendant hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kolo min bɛ n'a fɔ ma ko Front contre la vie chère olu kɔni kɛn bɛ ka weleweleda kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sunkalo natɔ min filɛ nin k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ wasa balo kɔni fɛn kana se ka fara olu sɔngɔ kan cogo min na. Indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ Dr Shogel Kokala Mayiga ni ale gouvernement ɲɛmaa bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni kɛlen ka taamakɛla minnu bɔra Senegal ka na Mali la k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka cɛmancɛ fanga kɔni kɔkɔrɔma don o kɔni bisimilali senfɛ a ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fana ye wagati dɔ kɔni di cɛmancɛ fanga kuntagala kɔni ka se dɔ mɔgɔw ye min ni tu tɛ se ka kɛ a la cogo min na. Indépendant ale ka laseli don. Alors, indépendant bila kɛrɛfɛ an ka l'indicateur non informateur ta i panogo info matin naam ale kumanen bɛ fɛn min kan o de ye ko logements sociaux wagati min kɛra o kuma kucayara a fɔ kojugu donc kunnafoni y'a yira an bɛ wagati min na i ko sisan ko maa fila kɔni ko olu kɔni bilara kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan wasa a ko bɛ se ka jɛya cogo min na. Informateur ale ka laseli don hali bi ani informateur bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale fana kumanen bɛ Front populaire contre la vie chère mɔgɔw ka welewelemada kan k'a yira k'a fɔ ko sunkalo kɔni bɛ nalen ko jamana ɲɛmɔgɔw ka u jɔ u jɔyɔrɔ la wasa baloko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Informateur ale ka laseli don. Ayiwa l'indicateur du renouveau ale ka laseli ye jumɛn? Indicateur du renouveau ale kumalen bɛ fɛn min kan o ye an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka IFM kɔnɔna na ni o ye école karamɔgɔw bɛ kalan sɔrɔ yɔrɔ min na ko jibondo dɔ kɔni sigira yen ni o ye château d'eau ye ko château d'eau kɔni sigilen tile fila kɔfɛ dɔrɔn ko a binna. A ma mɛn. Kayikaw fɛ yen château jibondo a sigira o sigilen kɔfɛ tile fila a binna. A ma sigi ka ɲɛ dɛ. O nɛgɛlen ma ɲi. Tu vois malien filɛ dɛ. Bon malien filɛ baara filɛ. Tile fila installation kɔfɛ tile fila. U ye wari mun d'u ma m'o wari kalo u ka nɛgɛ fɛgɛman k'a la cunu kan. N'a bɛɛ bɛ kɛ tan kɛ baara bɛ kɛ. Ayiwa dugusɛjɛ a ka tiɲɛ awɔ n'a kɛra u bɛ ɲuman u bɛ sɛbɛn kɛ. A ye sɛbɛn kɛ a t'i kan ka don kaso la de. Aya u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ. Hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ Qatar 2022 n'o ye coupe du monde hukumu kɔnɔna ye ni aigle kɔni ko bɛ o kɔni baraji tanni na nka aigle nin bɔra a la hukumu kɔnɔna na kunnafoni yira k'a fɔ ko kumaw kɔni cayalen don min bɛ tali kɛ FEMA n'o fédération malienne de football ye ko olu mɔgɔw kɔni ka walan sɛmɛ ni o ye u ka démissionner. Indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko Sumeli Buboyi Mayiga ale ka fatuli kɔni hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ magistrat olu ka lafasali tɔn fila kɔni y'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni de kɔni nɔ ye a ka fatuli ko olu nɔba bɛ a la. Nouvelle Horizon ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye lakana kota fanfɛla ye an bɛ wagati min na i ko sisan Marimatukaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ Menaka fɛ yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan an ka finitigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ fanga kɔni bonyanen don walasa ka se ka dankari kɛ bamanci wale kɛbaw olu la. Nouvelle Horizon ale ka laseli don hali bi ani Nouvelle Horizon bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko viyanti moto sen fila fo ka taa se sen sabaw la ko olu viyanti tali kɔni ko o bɛ kuncɛ bi marsikalo tile 31 o la. Bi bɛ taa ran jan de sɔrɔ. Bi bɛ taa ran jan de sɔrɔ. Mais san tɔw la u bɛ to ka kalo kelen fara kan t'a dɔn. San o san o bɛ kɛ o kɔni bɛ kɛ o ye laada ye. Wasa caman bɛ se ka bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ. Mais bi bi ɲɛ la maa caman b'u tɛgɛ nemu de. Maa caman b'u tɛgɛ nemu. Komi dernière minute de ka di mɔgɔw ye. Ayi o tɛ o moto gɛrɛ la o.
we binanani mina mo wala ka moto gare abi do ve wa bon linyati o kema wa keleni kema fulani wa keleni kema nandi wa do ka di mo budo ci ko ni todo ali kuna sino kera chen nana ka sala sala ay do ya dona ya da mango ya kar ya ke ci ko di ni jelen do ko ne wa keleni kema nandi di ngo hamali kema fulani finale ga kursi de wu hamali ay ambara la amara so ale se garan so jogri ka taka do ka mo do rana o ne kuma bo yoro c'est pas que wari bu dama c'est pas que wari bu dama o tew ale bi do cugudi aba fara cugudi ambara la to be ralla e ma do folo won dira ma ale ta kuma flede bon o business ko ni tenya do la ya famu jawa ya famu ne ga nyigeli bu yoro de la le fait que abe access soro ka do ka ta labo to to warana ya famu le véridique oui je n'entends pas véridique ale kuma ne me femin ka o de yi kulumi ni olukoni frale no ngonga wasa tabakoro ale logement sociaux ko se ka nyana bo choko mina olukoni wulembe ka chesirige amni wakati mina ikosisa ukon be wolo mada ko ni bla ministre ma ale ni kalabankoro maire o ka fere bela dilenge wasa a logement sociaux ko abseka nyana bo choko mina véridique ale ka la sedido alibi ani abeto ngon fe yera ka fo primature ni premier ministre ale ka baraka yoro olukoni ye deme do kon takanya shi musokulu ma musomunu ni olukoni chew fatura kele yoro konna wasa sungalo nyakorla na obsega deme takanya ujeshuka du koni ma chugo mina ayira ka foku deme takanya shi du kemen fla boyonko koni ma baloko ta fanfela ola veridika ale ka daselido ambe saloli keni aleye sananga saloli ka ali biam tunu wasa ayira ka foku metalike haki ale bureau ni renouvellement ola haki reni uyi kuna fulilo ka soba doye ko o bureau renouvellement kuna fula ira ka fo ko asapu nyama ni uyi basireki ture ko metalike namara kon tale no ka nyashi alema bureau renouvellement o kum konnana ame saloni kene ayo ina saloni ke amante ko ka josi mais ni dibara boy bi tegen ne mu ni ka ko niye ngo ni tala dumina ibi tege fla de ko ka josi mais niye dibara boy bi tege de ne mu ni ka ko okoro niye dibara boy bi tege ko ta e da ne mu wala barana tonote mais kan dibara kunu dro ne biere Etienne Niare 1979 afro ikatoko 1979 yera ay temenay 31 mars 1979 création de l'Union démocratique du peuple malien IDPM parti de Moussa Traoré parce que watimina yesada tumbe watimina molugo tumbe pangana parti kelen de tum yamare lende wo parti sunye USRD ala molugo tunye nyema ya avec président ya watewa coup d'état kera watimina ko parti ni ko atetuguni ya censuré ko akamo muntumba la fana 100 ans uli uda ti politique ko la uda ti jamano joko la Moussa Wukote aso watini semblen de tumbe comité militaire de libération nationale c'est dans ce temps nani moyo coup d'état ke molwala le jera ka fanga baara ñogon fe ko to fanga baara ñogon fe wuluma beala ko furku ni foko ñogon dena la bembe ni jamfo borala donc Moussa e fere ke ka to mine kisimani chokor ni kari bora wati minna Moussa ko bon 600 en yerna ke civilier donc ça da sub de bobo fanga la amena parti créé ni ba fekk ke jamana marade ebido parti la ebido au parti la au parti a ko atobe Union démocratique du peuple malien allez ça da mais aller de nyemay ya fam allez général mais aller de nyemay mais Union démocratique du peuple malien mais on dit démocratie au sein du parti coordinateur voilà on dit candidat candidat unique Tchebokele Moussa ya Kambo 99,97% moko votera 99,97% o watini vote kadide aleni sante kala de sisa menga kalata ke menga kalata 70 ne revita kalefli o watina e fabise ka ubeta kata vote unona e fabi
e du tigi bi du papier ta dron a ta voter ni du du haka de benna wa abuta ko chila ale ta voter non au Mali on ndike voilà maintenant ni député kala ta ka fana ko liste unique liste unique c'est-à-dire aw be to bi liste kelen gi rek parti to la o liste kelen de ta kala ta la mo bi voter non ni ko ni e fere ki to ko bala do ko iba de kala député parce que liste unique do jama be voter o liste kelen voilà oh on tumbe donc ni ko e ka fere be ke dro ko ko soro liste la ni to ko liste la ka ba e kala député oh on tumbe ke o watin o tu est démocratie o dictature ah non ko démocratie union démocratique du peuple malien pas des partis ko démocratie au sein des partis voilà et démocratie que ni bi fembo fo ibito parti ko ka fo ka bo kana ma ka parti wala créer wala mais na kulube kele voilà on est créer on a vu donc oui kuludo ci ko les bureau exécutif central au lieu de bisser que pour me ko jamana to wala ko watina au bureau à secrétaire général Moussa Traoré à adjoint au colonel Amadou Baba Diaraye secrétaire politique au Sori Koulibaly à secrétaire au Amadou Cham à secrétaire d'organisation au Saïd Koulibaly secrétaire adjoint Mbouye Sibi secrétaire de relations extérieures professeur Mamadou Dambélé donc on voit ça to wala mba to dafa ni mbe kara Mali la yande Mali o de bi Mali de e ma mo ba ko démocratie ni fele be wala démocratie démocratie au sein du parti oui côté il faut c'est la union démocratique du peuple malien mais démocratie au sein du parti o kuma ni ba ko mo wala fo ambi yamara ka fo mais ni jamana ni be jera ka mu fo e bi soma voilà mais il est au parti kono et tu as parti pour créer ala ka sawu kambe